walasa ka Tombouctou sɛbɛnkɔrɔw k'olu matarafa ONG bɛ yen n'a tɔgɔ ko Savama DC kabini san 2014 ale ye baara daminɛ baara min tɔgɔ ko numérisation mun na ni sɛbɛn kofɔlen ninnu bɛ se ka lakana cogo min na wa u bɛ se ka sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ bi alamisadonya in na u ye kunnafonidilaw wele ka na u sera ka baara min kɛ ka u da u tulo kan Sulemani Jara ale ye Savama DC baarakɛla ye an ka ale lamɛn. Baara min daminɛ kɛ Mansuruku Jata k'o bila minɛn kɔnɔ n'o fɔ ko outil informatique donc an bɛ se k'a fɔ sisan an ye mansuru hakɛ min numériser a bɛ taa mansuru 300 kɔ de la pour le moment donc an bɛ baara in na an bɛ ban fɔlɔ hali bi an b'a la mansuru ninnu gafe kɔrɔmaw de don gafe kɔrɔmaw don maintenant dɔw depuis san kɛmɛ kɔ donc pour que mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ gafe ninnu kan donc an y'u jaw de ta donc mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ ja ninnu kan so kuma dɔ la a sɛbɛnden ka misɛn ni n'a bɛ ja ka machine kan i bɛ se ka ja ninnu sɛbɛnden bonya ka se ka kalan k'a ka baara kɛ o kan sinon mansuru ninnu fɛn caman de b'u kɔnɔ dɔnniya caman de b'u kɔnɔ n'an t'o dɔn mais maintenant sisan an ye baara ninnu daminɛ pour que mansuru ninnu bɛ se ka bɔ dogo la k'u bila kɛnɛ kan. Ni kɛnɛ kofɔlen kan kunnafonidilaw kɔfɛ maa caman bɛ yen ni sɛbɛn in ko ka bon maa minnu ma olu caman tun bɛ kɛnɛ kan Abubakar Siriki Kulubali ale y'o dɔ ye ale kɔni hakili la an bɛ don min na ko bi diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ n'o ye bɔlɔlɔ siraw ye a ka kan ni sɛbɛn kofɔlen ninnu u ka matarafa ni cogoya in na an k'a lamɛn. N'a fɔ diɲɛ bɛ cogo min na sisan diɲɛ bɛ ka taa développer cogo min na i yɛrɛ bɛ développer diɲɛ nɔfɛ diɲɛ baara bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ordinateur ni communication ninnu ye par internet par WhatsApp par o n'a ɲɔgɔnna ninnu donc i tɛna se ka baara kɛ n'olu ye a bala f'i ka numérisation kɛ donc o ye a nafa fɔlɔ ye donc n'i y'olu kɛ a b'olu baara nɔgɔya i bolo en même temps fana ni papier minnu kɔrɔlen de don a kɔrɔlen don a dɔw bɛ kan bolo a dɔw bɛ mugu a dɔw bɛ fara a dɔw bɛ tiɲɛ u yɛrɛ ma a tɛ tellement papier dɔw ka ca san 3000 ye yɔrɔ o kɔni kɔrɔla donc n'an m'a photo ta k'a mara an bolo a laban an bɛna don dɔ bɛna se yɛrɛ an tɛna papier yɛrɛ an ɲɛ na tuguni. Ni matarafali a bɛ kɛ sababu ye mun ye ɲininikɛlaw ye ani kalanden minnu bɛ sanfɛ kalanso la olu fana ka se ka baara kɛ ni sɛbɛn kofɔlen ninnu kan ka sɔrɔ u ma wuli ka na fɔ Tombouctou Abubakar Siriki Kulubali. Donc a nafa dɔ fana ye jumɛn ye i bɛ se ka communication kɛ n'a ye donc papier ninnu tɛ sɔn ta ka yala ma a tɛ sɔn déplacement kuma bɛɛ a tɛ sɔn i k'i bolo magala kuma bɛɛ mais n'i y'a numériser nin cogo in na k'a photo ta nin cogo in na tan sisan donc a b'i permettre i b'a photo yira mɔgɔ dɔ la a tigi bɛ photo lajɛ a sago ma k'a yɛlɛma a sago ma k'a lajɛ a bɛ se ka kalan a bɛ se ka traduire a bɛ se ka ko bɛɛ kalan donc o de ka nɔgɔn a k'a fɔ ko ka papier yɛrɛ minɛ a bolo la ko k'o yɛlɛma ou bien ko k'o kɛ cogo la donc n'o kɛra dɔrɔn an ye papier yɛrɛ perdu siɲɛ kelen. L'Amérique jamana ka matarafasoba dɔ bɛ yen n'ale tɔgɔ ko Hill Museum Manuscript Library ale de bɛ ka Savama DC dɛmɛ ni baara kofɔlen in na a ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Kulumba Stewart ye ale tun bɛ ni kɛnɛ kofɔlen in kan Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.